بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمنا اكنياري est-ce que tu tiens bien? Oui, ça va. Tu kakenewa? Vas-y, côté. Nga fo ni sogoma ni tle ni wati jumel bien. Antage ni wati. Ani wati. Ah wole bien parce que mo ma la main, no bi wati la bien. Mais oni ambiro mi nam se ka fo ni sogoma. Tu vois? Na ka di fa mba fon tle parce que tle boroka ba onye mi no. Divité où? Tu vois? Kenyare. Oui. Je crois ko ko yero don o de dunia folo e nyegono. Jumen don? Yero don. Yere don. Ki yero don. Ah. Ko o de dunia folo e nyegono. Oui, tiens. Emuna. E ye doni nga chogo ni ti yere don on fu de. Aha. O fu. Do fana ko ko se yela o de se folo nyegono. Ika se yela ko o de se folo nyegono. Parce que c'est la cola chogo ni ma se yela fu. O fu. O fu. Ko ma ka nyini fembe ti soro mais ika soro fembe fanati nafa okay so nyi ibe fendo nyini ika heretala ala ta dima ni ya karaba fene ita ni shita so ati nafa la ko amba ko jenu munye doko soro ko yoro ku soro nyogon tul okay e ko gara ju ite yere nyini ibi yere di nyinde ko soro yoro ku soro nyogon to soro okay oye emuna fan gela chugo ibi yere de nyini folo o sika dola aywa d'accord bismillah ambe do nyumena bi ngombi do nyumena la bi biye jumae kalot le joli setamu kalo kile muka anina ni samba flale mugando tubarakallah ami so modafe ngotewa oro gafe usebeneke ye 200 amba damene fasere ka fasere wote leso na ya yelo bamana no ko nyeta est-ce que mi nyeta ta sraka ambe nyeta sraka sabu ke mbetali ke bank mondial ale koninka nyama ka dangani oye Usmana Jangana ale konu tamala anfe mbetali ke ani chama chefanga koni nyama ba ono no koni mbetali ke colonel Asimi Goita fokata se gouvernement nyama no shogol ko kala maigay la selu ya ira ka foko ukoni ya ira ka foko wakati koni sera uka jenwa ka akrokwa ni maliye o kun konna na waira ka fo baraba saba konbe ubolo muna bolo da malila no wasa nyeta obsega sabati choko mina Usmana Jangana lega la seli oye ni military bank mondial nyama o ka danka do esora ale ka sebeni do alibi amto esora ale konna na kuna fulu ya ira ka fo lakana psekanye anga faso konna na chukomino do kun konna na CNT no commission nationale de transition ulumo koni benna kan metalike wasa kalansu krenkene obsega daele kanye shin kele ma chukomina anga fintigila ka ulube seka kele kon kala anfe an chukomina kasro umata jamana werla CNT mogo ulu koni ya ira ka foka la sildo sinfe ube kon jerana ka foko ni kalansu ko fole absega daele anfe kon be sona be teka korata wasa abara obsega ke kanye chukomina albi amto esor ale konnana iraka fo metalike Nations Unies olu moko konna nyogola je baro kon kera New York ka olu feno l'Amerique jamana o ka kum konnana Mali ministry mini ale nyashino Mali ale jamana wara ko nyana bolima no apply job ya le kon ku we keneka ale kon ni jenwa kro ka olu kro ya wasa duna na tawla barabo olu sega buluda chugo mina wasa Mali ale sega tanya chugo mina esor ale ka la seli oeni aywa ni esor kala tani bi somodana ambi bo kal indépendant au cordi kenyere ko segre amba fe kenyere an yero soro indépendant kumana feminka odi ko Mali ministre ko krenkren la ministre mi yerena ministre ake Ibrahim Boubacar Keita lega fan ko nana ni oye Mahamadou Kamara kuna fulu ya ira ka fogo kunu la koni ale koni mana depu dara kan katani aye kaso boba o konnana nomnele no fengme ndela odi mimetalike jamana nyama korono Ibrahim Boubacar Keita lega avion ko koni anomnele no la fukata se fintigila ka oluka e material do sani ayira ka
fɔ ni ministre ko fɔlen ka kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko a kɔni nɔ yera na o de hukumu kɔnɔna na kiiritigɛlamɔgɔw kɔni y'a wele kunu wula fɛ ka ɲininkaliw tɛngɛ o la ɲininkaliw kɔfɛ kɔni taara n'a ye kasoboba o la indépendant ale ka laseli o ye nin ye hali bi an bɛ to indépendant ale kɔnɔna na min bɛ tali kɛ gouvernement ɲɛma ni o ye docteur Choguel Koukala Mayiga ale kɔni ye tile 100 kɛ gouvernement ɲɛmaaya la yira k'a fɔ tile 100 kɔnɔna na baara camanw kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakana ta fanfɛ fo ka taa se min bɛ tali kɛ sɛnɛ ta fanfɛla na ale ni gouvernement mɔgɔw ka se ka dɔ bɔ u ka duntaw la n'a bɛ fɔ ma réduction de terrain de vie de l'État kɔni ko o baaraw caman kɛra an ka kunnafoni y'a jira k'a fɔ baaraba yɛrɛ ɲɛsinnen no fɛn jumɛn de ma o de ye sigikafɔba min ni o baaraw o labɛnw bɛ sen na olu bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na ale ni ka cakɛda kelen sigi min bɛ se ka kalataw baaraw kɔɲɔw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ mankan ma bɔ a la indépendant ale ka laseli o ye nin a indépendant bila an bɛ l'indicateur de nouveau secret kalaji ale ye mun sɛbɛn bisɔgɔmada na indicateur de renouveau ale kumana ale y'a yira k'a fɔ dugukolo ko mankan dɔ kɔni kɛ bɛ min bɛ tali kɛ commune rurale de Zan Kulibali la yira k'a fɔ muso caman fo ka taa se cɛw fana ma olu kɔni minɛnen na ka taa don kaso la ka sabu kɛ dugukolo ko mankan ye wale kofɔli kɔni kɛra commune rurale de Zan Kulibali o la indicateur de renouveau ale ka laseli don hali bi an bɛ to a kɔnɔna na min bɛ tali kɛ jamana wɛrɛ minnu ka lasigidenw kɔni bɛ yan nɔ kunna indicateur de renouveau a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ ka pression kɛ an ka camancɛ fanga mɔgɔw kan o de hukumu kɔnɔna na UNTM fana ale laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko communauté internationale ko o kɔni tɛ ka jɔyɔrɔba kɛ Mali ka camancɛ fanga o bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na ka sabu kɛ k'u bɛ ka pression kɛ an ka camancɛ fanga mɔgɔw kan UNTM ale ka laseli ye ne ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ hali bi an bɛ to indicateur de renouveau ale kɔnɔna na nka sisan an bɛ taa kɛnɛya ko ta fanfɛla na yira k'a fɔ jamana wɛrɛ mɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sénégal fo ka taa se Guinée ma olu kɔni mɔgɔw wililen bɛ ka na dɛmɛ ta ka ɲɛsin Gabriel Touré o ma wasa banabaatɔ minnu bɛ olu bɛ se ka lafiya cogo min na indicateur de renouveau ale ka laseli o ye nin ye hali bi an bɛ to ale kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Fermali ni ale ye kulu ye kulu min ni ale kɔni ka baara ɲɛsinnen no Mali sɔrɔ ko olu bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na ale kɔni laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ bɛnkan sɛbɛn minnu bɛ Mali jamana ɲɛmaaw ale ni min baarakɛlaw ni o ye sanu baarakɛlaw ko u ka contrat ko ka a baaraw kɔni ko ka segin kɛ k'a lajɛ walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ a la dɔ kana taa ka na bonya ni dɔ ye Fermali ale ka laseli o ye nin ye an bɛ to indicateur de renouveau kɔnɔ hali bi nka sisan an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ ta fanfɛla na Afrobasket féminin ni ale baaraw bɛ ka kɛ Camerounkaw olu fɛ yen wagati min na ko sisan yira k'a fɔ an ka Mali kɔni musolakaw olu kɔni taara demi-finale o la indicateur de renouveau ale ka laseli o ye nin ye. N'an y'o bila bi Mali d'aujourd'hui bi Mali bi cogo di. Aujourd'hui, Mali d'aujourd'hui ale kumana fɛn min ka Mali jamana ɲɛmakɔrɔ n'o Alpha Omar Konare kunnafoni kɔni ko y'a jira k'a fɔ ko ale man kɛnɛ n'u k'u taara n'a ye Marocaw olu fɛ yen nɔ aujourd'hui Mali ale y'a jira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i ko sisan ko maaw bɛ se ka u hakili latigɛ k'a jira k'a fɔ ko Alpha Omar Konare ko a fari kɔni a fusayara an bɛ wagati min na i ko sisan ko jatigɛ kɔni mɔgɔw bɛ se ka u hakili latigɛ ko a fari a fusayara aujourd'hui Mali ale ka laseli o ye nin ye. Alpha Omar Konare an ka ɲɛmakɔrɔ ayiwa ala ka nɔgɔya kɛ amin o ye kunkolo caman bila fɛn kan ni ye jumɛn kunkolo ye dɛ ni ye mun kunkolo ye kunkolo fitini caman ye jumɛn olu ye ko 22 septembre tɛmɛnen jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen dira dɔw ma ka sabu kɛ u ka cɛsiri jamana kɔnɔna na naamu kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ tali kɛ jamana ɲɛmakɔrɔ n'o ye ala ka hinɛ la Amadu Tumani Ture ale muso bɛ a la ale ni maa caman wɛrɛ bɛ a la Madame Ture Lɔbɔ Tarawele ale ni maa caman wɛrɛ olu kɔni 20 septembre la jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen dira u ma u ka cɛsiri ka ɲɛsin faso ma. Tubarikala. Ayiwa gafe mun togo le soir de Bamako u la kuma sumalen b'a la wa. Min bɛ tali kɛ Jamil Bitani ale y'a mɛn wagati min na i ko sisan M5 RFP ma don ale kɔni ye laseli dɔw kɛ k'a jira k'a fɔ sigikafɔba min ni ale baara labɛnw bɛ sen na ko ale kɔni bɛna laseli dɔw kɛ sigikafɔba in sen fɛ laseliw tɛ dɔwɛrɛ ko Mali o kɔni bɛ ka taa 4e république la ale ni fɛnɛ k'a bɛ laɲini kɔni kɛ sigiliba in sen fɛ ni Mali a bɛ se ka i ɲin bɔ CEDEAO o la cogo min na Jamil Bitani ye ale ka laseliw ye a bɛna minnu da mɔgɔw tulo ka sigikafɔba min ni ale baaraw bɛ sen na ni o sera ka kɛ nin kɔni ye ale ka laɲini o ye hali bi an bɛ to soir de Bamako o kɔnɔna na walasa an bɛ tali kɛ
kalata baaraw olu bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na ka sɔrɔ mankan ma bɔ a la o de hukumu kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko ka organe unique et indépendant de gestion des élections o kɔni sigi o hukumu kɔnɔna na a yira k'a fɔ sigikafɔba dɔ kɔni bolodalen don bi min bɛna kɛ minisiri minnu ni olu ɲɛsinnen don a baara kɔɲɔ ɲɛnabɔli ma fo ka taa se ale ni parti politique ale ni société civile walasa u bɛ se ka sigikafɔ kɛ cogo min na ka bɛnkan kelen kan ni organe unique et indépendant de gestion des élections o bɛ se ka sigi sen kan walasa kalataw bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ mankan ma bɔ a la. Soir de Bamako ale ka laseli ye nin ye hali bi an bɛ to Soir de Bamako ale kɔnɔna na minisiri min ni ale ɲɛsinnen don kiirikɔnɔ ɲɛnabɔli ma ni o ye misiri Mamadu Kasoge ale kɔni ni magistraw ale kɔni n'olu k'u bɛ masala min senfɛ a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ye ko sisan ko maliyɛnw kɔni mago bɛ kiiri kɛko ɲuman na walasa bɛɛ lajɛlen hakili la o bɛ se k'a latigɛ cogo min na Soir de Bamako ale ka laseli o ye nin ye. O bila kɛrɛfɛ an b'a kuncɛ ni Mali Tribune bɛ cogo di? Mali Tribune ale kumana min kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko cɛmancɛ fanga ale ɲɛmaaba n'o ye colonel Asimi Goïta ye ale kɔni ka discours senfɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tali don n'o o kɛra 22 septembre tɛmɛnen ale kɔni a yira k'a fɔ ko donna nataw la ko kalanso dɔ kɔni bɛna kɛ an fɛ yen ni walasa kɛlɛ bɛ se ka kɛlɛ a kɔnɔna cogo min na n'a bɛ fɔ o ma ko école de guerre walasa an ka finitigilakaw kana taa kɛlɛ kalan jamana wɛrɛ la u bɛ se ka kɛ u faso yɛrɛ o kɔnɔna la cogo min na. hali bi an bɛ to Mali Tribune ale kɔnɔna na an bɛ tali kɛ Seydou Mamadou Kulibali ni ale kɔni ye sɔrɔbusuma ye an bɛ wagati min na ko sisan jamana in kɔnɔna na ale fana yira k'a fɔ 22 septembre tɛmɛnen ko sinsin ka ɲi ka kɛ Mali sifinw kan walasa jamana ka ɲɛta o bɛ se ka sabati cogo min na ka sabu k'a yira k'a fɔ ɲɛta kɔni o tɛ se ka kɛ ni sifinw olu ɲuman don baaraw la walasa kow bɛ se ka kɛ Mali ale bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na Mali Tribune ale ka laseli o ye nin ye. O de b'a a kuncɛ bi i bɛna walawala kɔfɛ ka don a kɔnɔ a ɲɛɲɛna mugu ka bɔ ka di mɔgɔw ma. Bamanan ye tiɲɛ sisan ne sigidala ka miiri ni ne bi sisan an ka balontan club tɔgɔ lajɛ n bɛ miiri ni miiri la kɔrɔ ni bi la n k'o cɛ sisan denmisɛnninw u b'a fɔ an tununa parce que ko FC Barcelone Arc-en-Ciel Yelen Club Flèche D mais 11 créateurs de mais ne ye mun miiri quoi ne y'a ye fɔlɔ dɛ yan'an ka don démocratie la an ka équipe régionale tɔgɔ gansanw tɛ cogo di ne bɛna fɔ ye sisan parce que ne miiri la k'a lajɛ an ka fɔlɔ équipe régionale Kayita tɔgɔ di Kayita Kayi u b'a fɔ Sigide Kayi awɔ Kulikoro b'a fɔ Ɲanande Kulikoro awɔ Sikaso ko le Tata de Sikaso awɔ Segu ko le Biton de Segu awɔ Motu ko le Debo Club de Mopti awɔ Tombouctou ko Alfarou et Gao ko Soni ne de ye miiri o nka se ka o tɔgɔ o ma taa gansan parce que olu maliyɛn n'anw yɛrɛ maliyɛn tɛ kelen ye olu ka miiri n'u ka faamu n'anw yɛrɛ ka faamu tɛ kelen ye parce que ne ye miiri ka tɔgɔlu lajɛ e b'a dɔn ne mun yala parce que olu ye an ka danbe de ka d'u ye an ka taabolo n'an ka kɔrɔlen o de ka d'u ye an ka taa région fɔlɔ la le Sigi de Kayi awɔ Kayi yɛrɛ taamasiyɛn ye Sigi de ye n'i taara Kayi Sigi de bɛ yen u ka wolosen bɛ Sigi de b'a kan Sigi de y'u ka emblème u ka taabolo donc ko le Sigi de Kayi le symbole de la ville le symbole de la région u y'o de ta k'a di u ka équipe tɔgɔ ma a b'an kunna n'anw taara Kulikɔrɔ ko l'AS Ɲɛna c'est le Ɲɛna kulu min bɛ filɛ nin ye Kulikɔrɔ k'a mara Sunjata ni Sumankuru Kante ye kɛlɛ kɛ mun ye fo Sumankuru tununa ko te k'a tununa kulu la a turu Kulikɔrɔ an taara o kulu la kɛ o kulu yɛrɛ an ka jamana site touristique mɔgɔw bɛ taa u ɲɛ d'a kan a bɛ Kulikɔrɔ ka laada kow la o ko le Ɲɛna de Kulikɔrɔ donc u y'o kulu tɔgɔ de ta k'a kɔ don u ka équipe régionale la k'a yira équipe an bɛɛ ta ye an ka histoire don an ka ladon o tɛ wa n'an taara Sikaso ko le Tata de Sikaso le Tata de Sikaso k'an sɔrɔ cɛba bɛ fanga la pour que jugu kana k'a sɔrɔ ale de ye kogojo ka Sikaso koori
o tata belebele ba ite ka do Sikaso jugu siku soro donc ko mena kele la u do ko samori san wolo wula ko wolo tele wolo ga ay daga sigu de la ma se ka do la fali ka tuba bu ka nanu kano e ka do re chiko do nuga donc Sikaso fana ma togo ganzan da ko équipe la mais alsini ko go imbe wu ko go no de be ko go ni gonde ne dara sika no de be ni mu ko sera batu mo ko ta nyama bola donc Tata de Sikaso en référence à l'histoire à ce mur protecteur de la ville de Sikaso pour que Dieu vous reçoive donc lui fallait ma togo ta ou fait donc ya nambora amta sebu ko les Biton de Sebu Biton Mamadi Koulibaly le fondateur de l'empire Bambara de Sebu Biton est Kefarideo Biton de me un peu de Siki Kadam yani Jaraw Kamina Biton tu est Kefarideo donc on va faire togo umata Gaza ou togota en référence à l'histoire et à la bravoure de ce Biton maintenant dans le lac le Debo club de Monti avant de rentrer à Monti tu traverses le lac Debo. Le lac Debo c'est une vaste étendue de terre et d'eau de terre cultivable donc ulu fanama lac Debo est réunion à lac aller réunion teyan ji de be sangani wati c'est yoro dodo c'est nabi ke santanifla donc yo ta kado ko kibla ka yirwa ko fu maintenant tara Tombouctou ko Al Farouk de Tombouctou l'Al Farouk de Tombouctou c'est le monument le plus célèbre de Tombouctou c'est le génie protecteur de la ville c'est le chevalier blanc allez tu me ya la choufe que dugu koroshi comme la qui veille sur la ville donc yeah tout ko fala mata ganzan ko l'Al Farouk de Tombouctou mais also intara ate botugune mais also di bon si sangoni ate botuguni mais que l'esprit vient bon ça c'est l'histoire maintenant c'est la légende mais le monument est là-bas maintenant amta Gao parce que Abda Gao, le Soni de Gao. Le Soni, c'est en référence à l'histoire. Le grand Soni Alibert, le bâtisseur de l'Empire Songo de Gao. Donc, on lui fait notre dit Gazan. Chef de dira. Le troisième empire du Mali. L'empire du Ghana, l'empire du Mali et l'empire Songo de Soni Alibert, qui avait sa capitale à Gao. Donc, tu as vu, donc, Togo Gazan m'a dit où? Donc, nous Togo Gazan dit que pour maintenant. Équipe n'a cordo, Togo n'a cordo. Mais si ça n'y est cordo, il y a droit à tout bout de cordo. Il y a Barkatango Collège. Faut le Mali, au Watina, sur le Kidal Tunteo, Kidal tu es cerclé. D'accord. Kidal tu es cerclé au Watini. Kidal tu es cerclé. Kidal qui a rejoint en 1991, le 8 août 1991. Tout près. Avec la rébellion de 91, pour décentralisation, Alpha ko ayant torosa, bon, à moi, il y a qui rejoint pour quand il ressort, au Bela, il ressort. Faut 6 ans. Mais ça, vous voyez, Mali, tu sais que Koronga Tunga Boni Malibé. Non, elle n'est cartita, c'est ça, elle n'est cartita. Aïe, non, faut dire, Watmina Moribo Tumbe, Moribo est région Worodeke. Première région, deuxième région, troisième, quatrième, cinquième, sixième, Wodotumbe. Et deuxième région, c'est Yéjumé. Koulikoro Bomogo du Tumbe Yamana. Bomogo de deuxième région. Moribo Kawatile. Koulikoro Tunteo. Koulikoro Tunteo. C'est en 1972 qu'on a fait Bomogo, capitale, district, et puis Koulikoro est le deuxième. Sinon, Koulikoro Bomogo est une région. Voilà que maintenant, il y a ni Bomogo ni Koulikoro Yamana, parce que le Tumbe est ouais, effectivement. Maintenant, Moribo Kawatila, Korombe, tu y es Gao, région de Gao. Donc, à Dogbe. Voilà. Maintenant, Moussa Traoré à 78, allait des réorganisations ils ont divisé Gao en deux régions. La région de Tombouctou et la région de Gao. Quoi, en 91, vous avez divisé Gao divisé Kidal Boala. En 2015, vous avez Kidal divisé Menaga Boala. Avant, en 2015, vous avez Tombouctou divisé Todoni Boala. La région Kélé, c'est ça. Gao, Tombouctou, Menaka, Kidal, Todani, région Kélé qui est Douri, c'est ça. La région Kélé, bien que la région Douri. Ali, c'est la région d'Obseka Boakonotou. Écoutez, ah non, c'est un niveau à Borota. Un niveau à Borota, c'est mon ami. Et voilà, n'est-ce pas Gao le foyer. N'est de Miri, n'est de si que Miri, et qui vous tourne, on vous tourne de Gazade. Mon va fauter. Mais il y a donc ça en rapport avec l'histoire. L'histoire, effectivement. Voilà. Donc, il faut ça, mon gars, donc, on a follow Mogo. Anga dambe nanga tableau moto yo. Halanga équipe Togo, l'équipe régionale trouve a un symbole par rapport à son nom. Voilà. Tu m'as fait quoi de Fomogoy.
n b'a fɔ i ɲare an b'a